Walasa. Naam. Silamɛw. Naam. An sigira hɛrɛ la, Ala ka wuli hɛrɛ la. Ami. An bɛ min ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'o k'an ye. Ami. An bɛ siran tɔɔrɔ min ye diɲɛ na ani lahara, Ala ka don an cɛ. Ami. Sigi, Ala ka kɛ hɛrɛ ye an ma. Ami. A fɔlɔ n'a laban, Ala k'a ɲɛ an bolo. Ami. Ni kira Muhamadu Mustafa bonya n'a hɔrɔma ye. Ami. Ni sirifu valeur ye. Ami. Ni kelen yɛrɛ bonya kama. Ami. Sɔlɔla Mustafa kɛ. Wasalim. Sangare. Tɛmɛ n'a ye. O kɔ, silamɛw lamɔrɔ ye. Naam. An bɛ kɛnɛ min kan. Naam. An bɛ taasi kɛnɛ kan. Tiɲɛ. Siga t'a la. An bɛ kɛnɛ min kan. Naam. An bɛ miiri kɛnɛ kan. Tiɲɛ don. An bɛ kɛnɛ min kan. Naam. An bɛ yɛrɛ dɔn ani Ala dɔn ni waleɲuman dɔn kɛnɛ kan. Tiɲɛ. Siga t'a la. Ni Ala sɔnna bi. Naam. A bɛɛ nanzara kalo tile 6. Tiɲɛ. San kalo 5nan san 2018. Tiɲɛ. Siga t'a la. An b'o la. An bɛ kɔnbɔ yan. Tiɲɛ don. An balimakɛ. Naam. A n'an jɛɲɔgɔnkɛ. Naam. A n'an kɔrɔkɛ Ala ka diinɛ sira kan. Ahan. Alhamdulilah, n'o ye fɔlɔ ye. Naam. U ka wele y'an sɔrɔ. Tiɲɛ. Ka na Ala fo. O ka kan. Ka na Ala barikada. O bi bɛn. Ka na Ala waleɲuman dɔn. Tiɲɛ. An ka cɛkɔrɔba ye, n'o ye Basumana ye. Naam. A n'an ka musokɔrɔba ye. Ahan. Ani taaba silamɛsu bɛɛ ye ni dugu in na yan. Tiɲɛ. Siga t'a la. O la. Naam. Wele bilala karamɔgɔ caman ma. Tiɲɛ don. Ani sigida ni dugu caman ma. Naam. An ka sɛbɛnw bɛ kɛnɛ kan. Tiɲɛ. Ne yɛrɛ ka imam belebeleba ye. Siga t'a la. Elhaji Mohamed Traoré. Tiɲɛ. Tarawele. Surɔ ale de ye Ala ta fɔ Ala ka jɔnw ye. Tiɲɛ o kɛra. Misirida la. Walahi. A b'a kalama cogo min na, diɲɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ. Naam. N'i y'a kɛ yɛrɛ dɔn ni bonya kɔnɔna na. Naam. Bonya b'o de kɔnɔ. Siga foyi t'o la. An yɛrɛ t'u b'a kalama. Naam. Surɔ ne tun ye sira ɲini. Tiɲɛ don. Yanni waati kɛnɛ ka sigi. Siga t'a la. Walayi ni dɔgɔ kɔnɔ fa dɔ fɛ. Naam. Yɔrɔ ka jan, ni waati bilala o ka sira di yan. Tiɲɛ o kɛra. Fuseni bɛ sira di yan. Naam. Jaruba gɛlɛn kama k'u bɛ yafa. Tiɲɛ don. Nka an ka imamu ka kuma kosɔn. Naam. K'a fɔ sɔgɔmada in na, an ka dakuruɲɛ fila fɔ. Ahan. N'an bɛ boli ka n'o dakuruɲɛ fila fɔ. Tiɲɛ. Ka yafa ɲini a fɛ hali bi. O ka kan. Ala bɛ ka sira d'a ma. Walahi. Lɛbɛ dɔrɔn dugu dɔ la. Naam. Min yɛrɛ gɛlɛn ye, an yɛrɛ y'a wuli. Siga t'a la. Surɔ. Walahi. K'a bila sɔgɔmada in la. Naam. Surɔ baara kama. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Mɛ imamu yɛrɛ ka bonya kama. Naam. A n'a ka kumakan sanuman kama. Ahan. An sɔnna ka Ala minɛ ka si. Tiɲɛ don. Ale ka kumakan hɔrɔma kama. Walahi. O de y'an sigi mikoro in ye. A bɛ taa an t'a ɲini fiyewu. Naam. An ka sigi yan. Ayi. Ayi. Siga t'o la. An sigi yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen. Tiɲɛ don. Nka bonya kama an bɛ sigi yan ka Ala ta. Tiɲɛ don. Bonya kama an bɛ sigi yan ka hakili jigin. Tiɲɛ. Ala ka diinɛ na. Walahi. A balimakɛ n'a denkɛ n'a ka garibukɛ. Naam. Ali Sangare. Sangare. Ka bɔ Sirakɔrɔ jɛda la yan. Tiɲɛ don. Balimaw y'a fɔ nin. Walahi. Sirakɔrɔ. Naam. Kɔnbɔ. Ahan. A bɛɛ ye balimaw dugu de ye. Tiɲɛ. Ni yan taara ɲɛfɛ. Naam. O ye balimaw fa dɔ taalen ɲɛ. Siga t'o la. Ni yan kuma suli la. Naam. O ye balimaw fa dɔ bilen ye. Tiɲɛ. O tuma fɛn fɛn bɛ se k'an ka dugu kɔrɔta. Naam. K'an ka kabila kɔrɔta. K'an ka jamana taa ɲɛfɛ. Naam. An b'o baaraw de kɛ. O ka kan, o ka kan Sangare. O la. Naam. Ni imamu ka jɛ ye. Ahan. Ni Ala sɔnna, an sigira sɔgɔmada in na ka dakuruɲɛ fila fɔ. Tiɲɛ. An bɛ jɛ ɲini Ala fɛ fana ka yafa deli an fɛ. O ka kan. Ɔ ni o dakuruɲɛ fila banna, an bɛ yafa an ma. Naam. An bɛ taa yɔrɔ min a ka jan kosɛbɛ. Siga foyi t'a la. Balimakɛ o don. O don. Ala ka ne sɔrɔ kɔnɔ. Ami. Sigi kun ye cɛkɔrɔba min bɛ n'o ye Basumana ani a furumuso kɔrɔma Seyida Aminata. Naam. Ala ka saya kuma lafiya ye. Ami. Kaba tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Ami. Ani taaba silamɛ su bɛɛ. Ami. Sɔlɔlɔ alaihi wa Wasalim. Sangare. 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 O kɔnɔna ye. Naam. Nin kelen in kan, an b'an ka dugutigi fo. O ka kan. N'o ye Kɔnbɔ dugutigilakaw ye. Naam. An ka foli b'u ye, an ka barika da. Tiɲɛ. An ka waleɲuman dɔn. U ye foli minɛ. Jama min yan, nin y'olu ka jama de ye. Siga t'a la. Dunan minnu yan, nin y'olu ka dunanw de ye. Tiɲɛ don. O ni ce. An bɛ tile la ka dugu bɛɛ. Walahi. An ka foli bɛ dugutigi ye. K'a ɲini a fɛ dugutigi ye mara ni sɛ min ye. Naam. Ani lafiya min ye. K'a ɲini Ala fɛ. Naam. Ala k'an dɛmɛ n'a baara ye. Ami. N'an bɔra yen, n'an y'o ɲɛma alimami. Naam. An ka foli b'a ye. O ka kan. An ka dugawu b'a ye. Tiɲɛ. Ale de ye silamɛw ka sufɛri kɛ ka taa n'a ye alijinɛ na. Siga t'a la. O tuma hali bi an bɛ dugawu k'a ye ɲɛfɛ ma nɔgɔ dɛ. Siga t'a la, a ma nɔgɔ. Jango alimamiya kɔnɔ. Sabula Ala bɛ don i la alimami caman ye jango kɔnɔ fɛn na ka bɔ ka bɔ sɛrɛ. Allahu akbar. Foyi t'u dɔn u ka mara. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Foyi t'u dɔn u yɛrɛ dugu. Tiɲɛ don. E bilara mɔgɔw ɲɛfɛ k'i k'an deli. N'i bi an miiri k'an b'i ladege. Naam. Bon n'i y'i ladege misiri la, n'an bɔra an b'i musow ladege. An b'i denw ladege. Tiɲɛ don. Ɔ nka ne den bɛɛ taara jamana la. A musomannin bɛɛ. A n'an ko ladege ko muso ko sa. Walahi kojugu. An ka foli bɛ alimamiw ye. U ye foli An minɛ. ka dugawu b'u ye, an ka barika d'u ye. O ka kan. N'an bɔra yen, Naam. an ka tigilakaw, n'o ye Fuseni n'a balimaw, Naam. an ka foli b'u ye. Dan tɛ foli min na. An ka dugawu b'u ye, u ye baara min daminɛ. Naam. Nin ye jumadenya de ye. Tiɲɛ don. U ye baara min daminɛ. Naam. Nin ye wale ɲuman ye. Tiɲɛ don. U ye baara min daminɛ. Naam. Aa nin ni fitiriwaleya bɛɛ ka dɛ. Siga t'a la. An ka dugawu bɛ Fuseni ye. O ka kan. A n'a dɔgɔninw. U ye foli A minɛ. n'a balimaw. Tiɲɛ don. Ayiwa a n'a sinjiw. Naam. An ka foli b'u ye. U ye foli minɛ. U ye cɛsiri min ni dɛmɛ min kɛ. Naam. Ala ka diinɛ la yan. Ka bɔ ni sigiyɔrɔ in ye. Naam. Bɛɛ b'a kalama. Tiɲɛ don. An ka foli b'u ye. U ye foli minɛ. N'an bɔra yen, Naam. an taara perezidanw, a n'an ka karamɔgɔ minnu bɛ yen, Naam. a n'an ka tɔnlen kelen kelen bɛɛ, Tiɲɛ. an ka foli b'u ye. U ye foli minɛ. Ka dugawu k'u ye. O ka kan. K'a ɲini. O bɛ bɛn. Layidu minnu bɛ an ni Ala ni cɛ. Naam. A n'an ni ɲɔgɔn cɛ. Ala an ne b'a la an ka se. Ami. N'an bɔra yen, Naam. an b'an ka ustazu belebele fo. O ka kan. N'o ye Alhaji Mamadu Tarawele. Naam. An ka foli b'a ye. A ye foli minɛ. Ale ɲɔgɔnna maa ba. Naam. A k'a yɛrɛ dɔgɔya. Ka na anw ka dugu la. Naam. Dugukɔnɔ dugu la. Tukɔnɔ dugu la. Naam. I ka ko de yira. A ko an ka cɛkɔrɔba ka saraka bɔ. Naam. Walayi a kan ka A ye fɔ. koba kɛ dɛ. Siga t'a la. A ye koba kɛ. Tiɲɛ don. Dugu caman b'a ɲini Tarawele ka na waati dugu ka yɔrɔ la. Ala m'olu gɛrɛsɛgɛ a la. Siga t'o la. Bon Ala y'anw minnu gɛrɛsɛgɛ a la, Ala ye hɛrɛ k'an ye. Naam. N'an y'a bonya n'a balani don. Mɔgɔ o mɔgɔ tɛna k'a yɛrɛ dɔgɔya Ala kama k'o ye dugu ye. Naam. Walayi siga t'a la. Tarawele y'a yɛrɛ dɔgɔya. Tiɲɛ don. K'a yɛrɛ dɔgɔya Ala ka jɔnw ye. Siga t'a la. K'a yɛrɛ dɔgɔya sirifu ye. Tiɲɛ Ka jeni olu ka ɲɛnamaya ye. A tuma fɔ Ala ka fɛn dɔ kalifa a la. Walayi siga t'a la. O kɛra. An ka foli b'a ye. A ye foli minɛ. An ka dugawu b'a ye. O ka kan. An ka barikada b'a ye. Tiɲɛ. N'an bɔra yen, Naam. diɲɛ karamɔgɔ n'o ye Seyidi Sarifu Usumani Madani Hayidara. Hayidara. An ka foli b'a ye nin kɛnɛ in kan. A ye foli minɛ. An ka barikada b'a ye nin kɛnɛ in kan. O ka kan. K'a ni ce walidenw kɛlen na tugale ye. Tiɲɛ. K'a ni ce walimusow dilanni na ka d'u cɛw ma. Walayi. Hayidara k'a ni ce walicɛw kɛlen na laadiri muso minnu ye. Tiɲɛ. Hayidara k'a ni ce denw kɛlen na tugale ye. Walayi. Hayidara k'a ni ce faw kɛlen na du kɔnɔ. Tiɲɛ. Hayidara k'a ni ce an ka forow ma don dabalijugu la bilen. Sangaro. Hali ni ale ka kumakan gɔlɔma kama. Tiɲɛ don. An ka foli b'a ye. A ye foli minɛ. Fiti wale ye kafiri ye dɛ. A ma ɲi. Karamɔgɔ y'i kalan hali n'i ka so. Siga t'a la. I ni yɛrɛ bɛ kɛ cogo o cogo, kɔrɔ yɛrɛ yɔrɔ bila. Tiɲɛ don. Fo ni ko ni silamɛya cɛ ma. I na cɛ min y'a kan o b'a la sɔrɔ. Naam. Hasidi kɔnɔ dɛ. Walayi pewu. An ka foli bɛ sanu ye. O ka kan. An ka dugawu b'a ye. Ka waleɲuman dɔn k'a ye, ka dugawu k'a ye ka ɲa. O ka kan. N'an bɔra yen, Naam. an baden minnu bɔra Buguni ka na. Ka na ne ma an ka foro la. Naam. Aa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka foli b'u ye. U ye foli minɛ. Aa u ye ko in bɛɛ ye dɛ. Tiɲɛ don. U y'an wuli. Ala k'u ko ye. Ami. U y'an dɔn. Ala k'u dɔn. Ami. U y'an ka dugu kɛ duguba ye su. Naam. Yala bi Ala k'u yɛrɛ ka dugu dɔn. Ami. Ni kira ko ka barika ye. Ami. Sallallahu alaihi Wa salim. O kɔnɔna na karamɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ kan. Naam. Wajulikɛla minnu bɛ kɛnɛ kan. N ka waleɲuman dɔn barika da. Naam. An b'a ɲini su fana lajɛlen ma. O ka kan. Ka dugawu kɛ karamɔgɔw ye. Naam. A ɲini u fɛ. Ka kan. Ala ka aya dɔ bɛ yen n b'o f'u ye. Wa a tan sin jaabi. Naam. Ayiwa. Ayiwa. Hey! A y'u minɛ duguba kelen na. Naam. Hey! Ee farali man ɲi. Karamɔgɔ a ye sɔrɔ ka bɛn dɛ. Ayiwa. N'an ma bɛn kuru bɛ tigɛ Ala la. Tiɲɛ don. N'an ma bɛn kuru bɛ tigɛ silamɛya la. Tiɲɛ don. N'an ma bɛn kuru bɛ tigɛ an yɛrɛ la. Walayi. An yɛrɛ dugukolo de la hasidiya. Sinon ni ye Ustaz Tarawele ka kuma ta k'a lajɛ, a bɛɛ lajɛlen bɛ dugu baara. N'a bɛ Ala fɛ, o ka se kuma la, o ye baara de ye. Tiɲɛ don. N'a bɛ Ala fɛ, Ala b'an ka baara kɛ. Tiɲɛ don. Wa n'a bɛ Ala fɛ, Ala kira b'an ka baara kɛ. Ni nin taabolo in ye, ni nin taabolo in ye, kira ko a y'o taabolo ye, nka a ye baara kɛ. Tigi bi don aw la, wa a yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn. Siga t'o la. Nka n'a ma don baara la k'a to kɛ hasidiya ye, bɛnlɔwale ni juguya ani jaraba ni ɲɔgɔn tucɛ, i b'a dɔn diinɛ ti taa ɲɛ dugu. Ayi, a bada o ti kɛ. Siga t'o la. Silamɛya tɛ se ka jɔ nɛgɛ la. Ayi. Joliw de bɔnna. Tiɲɛ don. Yɛrɛ tɛ sigiya. Walayi. Denbayatigi dɔw de fagara yanni misiri ninnu ka jɔ. Tiɲɛ don. Ayiwa, karamɔgɔ dɔw de fagara yanni misiriw ka jɔ. Tiɲɛ don. Imamu dɔw de fagara yanni misiriw ka jɔ. Siga t'a la. Dɔw fagara misiriw kɔnɔ yanni misiriw ka sɔrɔ. Siga foyi t'a la. A kɛra. Mais o misiri kelen ni kɔnɔrɛ ni dɔ jɔ. N'an dɛsɛra ka Ala ka jɛ bolo ye, o y'a kɛlen tɛ. Walayi. N'an dɛsɛra ka Ala ka wolo di ɲɔgɔn ma, o y'a kɛlen tɛ. Siga t'a la. Karamɔgɔ, a ye karamɔgɔ. Ayiwa. An ye min ye kuma na, ayiwa, o kan ka kɛlɛ t'o la. Ayi. Ni y'o fɔ ka ban, mankan t'o la. Siga t'a la. Sabu mankan bɛ Ala de la, o tɛ e yɛrɛ ye bi. Ayi. Mais n'i ye fɛn fɔ, min tɛ bonya na, min tɛ Ala ka kuma la, o b'a sɔrɔ o la. Wasali. Fo n mago ɲini sira, fo n ka denbaya jɔ sira, fo n ka denbaya balo sira, i b'a dɔn o la, i bɛ Ala ko min ma ko nkalon don. Zéro. Siga t'a la. Zéro don. Ala ko tɛ se ka kɛ yɛrɛ ye, o tɛ yɛrɛ bi ye. Ayi, a bada. Ala ko ye min dɔn kuranɛ la, o fɔ an ye. An mago de b'o la. Walayi. Minnu mana sigi dugukolo ma da, olu mago bɛ Ala ka kuranɛ kuma la. Tiɲɛ don. Mais u mago tɛ i ka muso furuko la, u mago tɛ i ka denbaya balo la. Ayi. An mago bɛ Ala ka sigidaw kɔrɔ fɔ a karamɔgɔ. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Mais n'a m'o fɔ an ye, a y'an ɲɛ bɔ dɛ. Siga t'a la. Karamɔgɔ saba bɛ yen, Ala tigɛra u la, Ala k'o tu, n tigɛra u la. Karamɔgɔ duuru saba. Ayiwa. O karamɔgɔ duuru fɔlɔ ye jumɛn ye? Karamɔgɔ min ye kuranɛ kalan k'a dɔn, a y'a dɔn Ala ko da, a y'a dɔn Ala bɛ nin fɛ, a y'a dɔn Ala de ko da, a y'a kalan k'a sigilen mɔgɔw ɲɛfɛ, a siranna walima a natara, a ye nkalon tigɛ ani Ala cɛ, Ala ma nin fɔ. Ala ko mɔgɔw da min la o yɔrɔ la dɛ, mais ko ale Alahu taala fɛ yen. Tiɲɛ don. Siga t'o la o. Karamɔgɔ wɛrɛ bɛ yen, a ye silamɛya dɔn, n'a bɛ kuma, bɛɛ b'a fɔ nin ye tiɲɛtigi ye, n'a bɛ kuma, bɛɛ b'a fɔ nin ye wulibali ye, wa tiɲɛ don dɛ, nkalon foyi t'a la. Mais o karamɔgɔkɛ, n'i sera ka mara kɔnɔ, i b'a sɔrɔ a muso sunkurubaw, a denw ni sunkurubaw, a denw bɛɛ nana wolo bɛɛ bɛɛ n'a ka kɛnɛkɛla ta. Nka n'a sigira n'a ko n ko, denmisɛnnin foyi t'a ka kuma ni Ala ka dɔnni kɛra kama ye. Ayiwa. Ala ko mɔgɔw da min na dɛ, nka ni Ala tigɛ i la tu. Tiɲɛ. Siga foyi t'a la. Siga t'a la. A ma karamɔgɔ wɛrɛ bɛ yen, a ye silamɛya don, a bɛ min fɔ tiɲɛ don, n'i sera ka muso datugulen don, a den bɛɛ bɛ silamɛya mara cogo la. Mais karamɔgɔkɛ in ɲɛ tile o walimuso ye bi. Ayiwa. Mɔgɔ si t'o dɔn ni Ala tɛ. Ala ko mɔgɔ mɔgɔw da b'i la dɛ, mais ni Ala tigɛra i la, sabu ne y'i jɔ. Walayi, siga t'a la. Karamɔgɔw a kana sɔrɔ kɛ ɲɔgɔn kɔnɔ dɛ. A ma ɲi, a ma ɲi. A ye sɔrɔ ka cɛ bɔ Ala ka dugu ɲɛna tɛmɛ ne ko Ala la. O ka kan. An dugu yɛrɛ ko Ala kan. U y'i bɔ o y'i bɔ o y'i ta. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Ka aya dɔw bɛ yen, olu t'u bɔ ne la, bɛɛ bɛ n'o yɔrɔ la. Walayi, siga t'a la. Fo a taara ko joli la. Ayi. N'i bolila ka bɔ ko ya, n'i taara Bamakɔ saya kelen bɛ yen. A bɛ yen. N'i taara Maka saya kelen bɛ yen. A bɛ yen. Boli bɛ saya la. Ayi. Nka boli bɛ saya kɔfɛ tɔɔrɔ ti ban. Saya kɔ ɲɛni ti ban. Saya kɔ gɛlɛya ti ban. Boli b'o da. Walayi. An badenw, a ye sɔrɔ ka boli o ye. Ayiwa, ayiwa. Nka dɔw bɛ na dɛ. Siga t'a la. Se bɛ segin sɛnɛtigi ma. Tiɲɛ don. Don dɔ bɛ na, kɔngɔ bɛ segin fagatigi ma. Walayi. Don dɔ bɛ na, kɔngɔ bɛ segin Alahu taala ma. Tiɲɛ don. I ba n'Ala minɛ, i bɛ jigin ka taa don o ma. I ba ko jolilen, maa minɛ ma sigida. Siga foyi t'a la. Sangare. Naamu. O da sera belebeleba dɔ ma jɔ. Naam. Fɛn min ka gɛlɛn aw bolo yan, a y'a fɔ. Ayiwa. I b'a dɔn min ye, Ayi. a da sera baya ma, sinon a y'o faamu. Tiɲɛ don, a kɛra. Mais ni baya bɔ an ka jamana kɔnɔ yan, o bɛ n'a fɔ i ye dugu kɔnɔ président kɔnɔ k'a fɔ a ni bɛ kɛ. Subhanallah. Ko diinɛ kɔnɔ don, ko hakilina kɔnɔ don, ko taabolo kɔnɔ don. Mais baya, yanni an kana ɲɔgɔn ban ko baya ye taabolo kura ye. Komi baya ye arabukan de ye, a bamanankan yɛrɛ ye mun ye? Ayiwa, o ɲɛfɔ an ye. A wala wala. Baya bamanankan ye k'i yɛrɛ di Ala ma k'i yɛrɛ feere Ala ma ka ju don i yɛrɛ kana ka ɲɛsin Ala ma. Tiɲɛ don. Mais o ye diinɛ ye. Ayi a bada. Mɔgɔ bɛ se ka kɛ silamɛ ye k'a sɔrɔ i ma ju don i kana wa? Ayi. O ti kɛ. Nin ye kabako ye dɛ. Kabako ba. Karamɔgɔ bɛɛ bɛ na ko silamɛ jɔsen ye duuru ye. Les 5 piliers de l'islam. La croyance en un Dieu unique éternel tout-puissant. Mohamed est son envoyé sur terre. Ayiwa. Ka da la Ala ye kelen ye mɔgɔ min ye o ye silamɛya pilier fɔlɔ fɔlɔ ye. Tiɲɛ don. Qualifié. O ye silamɛya qualifié de ye. Siga t'a la. Mɔgɔ tun bɛ mɔgɔ tiye o ye den fila ye. Minimɛ ni nɔnɔ ye n'i ye kelen tigɛ a bɛ kɛ kelen ye n'i y'a fila bɛɛ tigɛ hali bi mɔgɔ don. Tiɲɛ don. Silamɛya qualifié sahadu de ye o y'a fɔlɔ fɔlɔ ye. Siga foyi t'a la. Pour k'i wele ko silamɛ o tɛ dɛ. Silamɛya qualifié a jɔ la. Muso de den ye den fila ye. Qualifié sandarama de fitinin. N'i y'o kari ka bɔ muso la i bɛ muso boli fɔ i ka fɛgɛ. Nka n'i b'a jɔ i b'a jɔ yiri la walima dɛgɛ la walima ka dugu kɔnɔ. Siga t'a la. Ne ma ɲɛ. Mais hali bi muso dɛ. Awɔ o don. Ɔ mais muso qualifié ye fila ye. Mais muso yɛrɛ muso yɛrɛ ye mun ye? O ye modèle de ye. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Silamɛya qualifié ye duuru. A fɔlɔ ka seereya. O dɔ wɛrɛ tɛ yen ni Ala kelen don. Muhamadu ye Ala ka ciden ye Ala ka ciden. Tiɲɛ. O silamɛya tɛ fɔlɔ ye. N'i y'o ta k'o bɔ a la, i den dɔ kari ka bɔ yen. Tiɲɛ don. Mais n'i y'o bɔ a la, o kɔrɔ tɛ ko silamɛya banna dɛ. Ayi. O ye fiɲɛ dɔ sɔrɔ yen. Tiɲɛ don. Nin y'an sigilen ye tabali kunna sisan. Tabali ye fiɲɛ naani ye. Dɔ filɛ n'i y'o kari, i bɛ se ka ji don yɔrɔ i bɛ se ka tabali dun. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Nka n'a bɛɛ karila, a bɛ fɔ ko tabali kɔrɔ. Nka hali bi tabali kɔrɔ b'a la. A bɛɛ de karilen. Awɔ. Tabali mayɔrɔ kan ka jɔ. Bon a tɔ de karilen. Silamɛya tabali yɔrɔ bɛ yen. Silamɛya fiye bɛ yen. Silamɛya fiye kɔrɔ bɛ yen. Ala dannaya. Ka seereya Ala wɛrɛ tɛ yen ni kelen bɛ. Ka seereya ko Muhamadu Mustafa Ala ka ciden. Tiɲɛ. A filanan don ka seli jɔ. Ayiwa. Bon seli kɔrɔ tɛ silamɛya dɛ. Ayi. La a ko ka seli jɔ. Seli jɔli yɛrɛ kɔrɔ tɛ ko ka seli dɛ. O kɔrɔ de ye ko ka seli kɛ sɛbɛ ye. O la o ko ceux qui enlèvent la prière n'auront aucune part en l'au-delà et ils seront parmi les perdants en l'au-delà. Bɛɛ ma ɲɛ tɛ. Seli bɛ se ka bɔ bi jaabi kɔrɔ kɔrɔ. Tiɲɛ don. Mɔgɔ min bɛ seli la a tɛ seli ɲɛ dɔn a t'a ɲini Ala k'i bɛ jaabi kɔrɔ hali ni ko y'i sɔrɔ. Tiɲɛ. Ala k'i bɛ jaabi kɔrɔ hali ni ko y'i sɔrɔ. Hali n'a y'a sɔrɔ a ka ɲɔgɔn dɔn Ala k'a bɛ jaabi kɔrɔ. Siga foyi t'a la. Ɲɛ tɛ. N'a bɛ seli a ye seli. Ayiwa. N'a y'a ɲini a y'a. Tiɲɛ don. Nka e bɛ seli la e tɛ seli ni cɛ wɛrɛ dɔn e t'a farida dɔn mais e y'a kɛ ko mɔgɔw y'a kɛ an y'a kɛ o tigi ko ko Ala y'a kɛ. Walayi siga t'a la siga t'a la. Ni silamɛya jɔ tɛ silamɛya. Tiɲɛ don. Bon seli tigɛ fo ka na di seli ma. Kuranɛ bɛɛ Ala ko a ye taa seli di Ala danaya dɔw ma. N'u ye muminiw ye n'u y'a kɛ a b'an mɔgɔ ja wa? Ayi. O ma fɔ. Ma fɔ. N'u y'a kɛ a b'an den fɛ wa? O ma fɔ. Ayi. I m'a fɔ a t'o kɛ dɛ. Mais Ala ko a ye taa seli di muminiw ma. A b'u jogo ɲɛ ka bɔ kɔngɔ ni haramu na. Seli nana ne bɛ silamɛya mɔgɔ tɛ la. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Sɛmɛ ɲɛ tɛ. Seli b'an jogo ɲɛ ka bɔ kɔngɔ ni haramu na. Tiɲɛ Fo ka na Ala ma. Siga t'a la. Jɔnni? Ala de bɛ wele. Walayi muminu. Ala danaya mɔgɔ. Siga t'a la. O tuma seli ani muminiya jumɛn ka kɔrɔ? Ayiwa. N'a fɔra de ko ka taa seli di muminiw ma. Mamadu Tarawele ko Bamakɔ i kana wajuli kɛ ayiwa kɔnbɔ ko ye. Tarawele ka na ni kɔnbɔ ye ani kɔnbɔ dugutigi jumɛn ka kɔrɔ? Ayiwa. Yala kɛra kɔnbɔ ye. A bi mun kɛ yan? O tuma silamɛya seli ko k'a di muminiw ma. Ja seli y'a sɔrɔ muminiw bɛ yen. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Belebele. Awɔ. Seli y'an ka kɔrɔ ye. Siga t'a la. Mais n'an selila ba b'an jogo ɲɛ k'an dɛmɛ muminiya la a b'an jogo ɲɛ k'an dɛmɛ an ka jogo la a b'an dɛmɛ an ka lafiya la a b'an dɛmɛ n'an b'an nin kɛ jogo la. Siga t'a la. Nka ni ne ko k'i bolo ko k'i den turu a ti fɔ ko seli. Ayi abada. Nin ye silamɛya fiye filanan ye. A ma silamɛya fiye sabanan ko ka sun don mais sun tɛ maa kɛ silamɛ ye dɛ ko silamɛw de ka sun muminiw de ka sun. Kuranɛ bɛɛ Ala ka kumakan bɛɛ bɛ adressé de yaa ayyuhal ladina amanu. Siga t'a la. Yaa mɔgɔ minnu bɛ limaniya la. Tiɲɛ don. Ala bɛ kuma o de fɛ. Walayi. Sabu anw de ye anw ti jumɛnw ye. Anw dalen don Ala la. Ni Ala kumana aw b'a faamu. Nka minnu n'an bɛ Ala la olu t'a faamu. Ala bɛ sɔrɔ ka kumakan adressé olu la. Ayi abada. A ye fɛn o fɛn y'i kunna sigi ka f'u ma o ye jarabi ye. Tiɲɛ don. Siga t'a la. Ni bi kamara a ma silamɛ ci naani na a jaga di jaga boli ayiwa ne ma jaga ko kɛra bi buran sɔn an ma jaga ko kɛra bi mori sɔn an ma jaga ko kɛra bi balimaw ni sinji sɔn ne ka fɔ sinji ni balima kan ka fɛn fɛn jagoya la ala ka jaga tigɛ ka balimaya dɔ yen ayi ala ka jaga dayɔrɔ bɛ yen ani balimaya dayɔrɔ bɛ yen ayiwa ne ye nafolotigiba mɔgɔ t'i sinjiw la e mɔgɔ t'i balimaw la e mɔgɔ t'i silamɛw la e mɔgɔ tɛ ayiwa i furuw la dɔrɔn de ayiwa n bɛ wari tila tila 1000 kelen 400 400 k'a di ɲɔgɔn ma i b'a dɔn k'o kudu dɛ a o ye naaninan ye bi duurunan o tuma ka hiji kɛ n'a tɛ kɛ hali n'a kɛra siɲɛ kelen i si kɔnɔ a bɛ fɔ ko silamɛ jɔ tɛ duuru ni silamɛ jɔ tɛ duuru silamɛ yɛrɛ ye mun ye ayiwa i b'a ye o yɔrɔ la ko nin ye fiye silamɛ yɛrɛ modèle o ye cogo di o cogo yɛrɛ bɛnna baaya de ma tɛ wɔɔrɔ. Wallahi siga t'a la ɔre sɛbɛn ɲɛmisɛn a tɛ ɲaga o tuma silamɛya jɔ tɛ ni nin kɛra o ye silamɛya yɛrɛ kan ka ye silamɛya min tigɛ kɛ foyi ye kuranɛ na ni baaya tɛ a ka gɛlɛn ni mun ma ala ko a ka dɔgɔ. Tiɲɛ don siga t'a la. Kuranɛ ko suratul Fatih aya 10 tiɲɛ don. Ala ko ceux qui se prêtent serment d'allégeance ne font que prêter serment à Allah. La main d'Allah est au-dessus de leur main. Quiconque viole le serment ne faut que viole sa propre vie. Ayiwa. Et quiconque remplit l'engagement envers le Dieu, Dieu lui apportera bientôt une énorme récompense. Ko mɔgɔ minnu bɛna ne baya kɛ baya kɛ karamɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ ala ka dɛmɛ kɔnɔ yaala o bolo kunna ala b'u dɛmɛ. Tiɲɛ don. O kɔrɔ ye n'i ko n ti jɛnɛya kɛ i ni muso faralen ala b'i dɛmɛ dɔ bɛ na wuli k'a dɛmɛ. Tiɲɛ siga t'a la. N'i ko n ti sonyali kɛ i bɛna walifɛn ta ko min na ala ka dɛmɛ bɛ na i bɔ a la. Tiɲɛ don. N'i ye layidu di bila ala k'o dɛmɛ. Ayiwa siga t'a la. Ni mɔgɔ min ye baya ta ni ka baya kɛ fɛn wɛrɛ ye k'a tiɲɛ k'o tigi bɛ k'a ka ɲɛnamaya tiɲɛ. Wallahi. Ni mɔgɔ min y'a ta k'a dafa o bɛ k'a ka ɲɛnamaya dilan ani lahara dilan. N'a sara bɛ sara sara min kama. Siga t'a la. Aw y'an kɔrɔ waati min na an ko k'a la. Ayiwa. An bɛ dugawu k'a ye ka sira ɲini aw fɛ. Anw taara ka jan. Tiɲɛ don. Ustaz yɛrɛ ka kuma kama an sira de bɛ ka se k'a sababu fɛn fɔ. A bonya kama ne tɛ anw ma kalan fiyewu ka sigi nimoro la yan. Siga t'a la. Ala ka dɛmɛ kɛ ala ka dɛmɛ kɛ ala ka dɛmɛ kɛ. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.